Morning show jabran lebo amunun ba on fle do maliko na ni maliko ka nga foli ba bela jelen ko bela jelen to sigorola amba bela jelen fo ko ma jola la jien dungu dan do amba do abo sigine sonja kon na ka makon ma fana na len fene uni sonja kelen kon na ka ko na fonu do ma fa ko bela jelen ki bismillah be arabay juin kalo kletan duru samba fla ani mukan fla kuna fana damne lamba damne nonga jamana nyama ka kuna foni na le do colonel Asimi Goite ale kontume nyogon yela ka chakero la kuno no kulubay l'Amérique ko ka jamana nyama no de Joe Biden o kon kun kelu ka kala sigidi ndo bla kana nga jamana nyama fi na le yere de kon Roger Casteni ale kon ka chabenu no kerenkene na la ba machi walo be mo ko munu mine na ba fu mako otaji ale ka chabenu no kerenkene na la olu la bla li kun kan ko ne nyogo yen se fe Roger Casten ale kon ya ida ka fokale kon kun na kle flata kamala nga jamana kono o mi na kuna na barala ka keni l'Amérique ka mo munu yere mine le no ba machi walo mo ko fe nga jamana kono na mbu bulu ko otaji wala sa olu yere kon be se ka labla to kam na kali kon na no ubarala ko okum senfe Roger ale ayira ka fokale kon na anga jamana nyama labeni soro ka keni mo munu bemnele no onka jamana kon mi mana ke l'Amérique ko fokata se dugu wara mo goma amana ka sugu ko nga jamana nyama labeni no ka barake wala sa ubela jele me se ka labla to kam na uku udaga yoro soro anga jamana nyama colonel Asimi Goita ale kelenga kumata ale fene ya ka fuli la se l'Amérique ka jamana nyama manu de Joe Biden mi ha kon ayira ka foko ani cheka keni akon bika deme mike wala sa ba machi wali mo be kele jugumina onka jamana kon fura be se ka soro akola to yamina nantara kalanko kuna fununa ambola donia ka fo ministry misiglo no kalanko ta kun kankol no de madam Sidibe de Usumane ale jakulu kene kene ni blakata Senegal ka jamana ka o mi yere nubna ta nyoko la jere bala mi be damne juin kalo kletan nani fokata se juin kalo kletan woroma no yere kon mena takma no afen ka wala sa farafina o kolso olu be se ka bo no ko la to amina amanto kalanko bunanko ka kuna kuna ambola donia ka fo ministry misigolo no kalanko ta kun kan kula na le de madam Sidibe de Usumane kalifene kuma nyoko dala jela ka chaka yorola o mi yere na yo ken susu ko ka nyama doji mi na ko ni ayira ka fo ko kon be wakati jamo nga jamana oni susu ko bolo be nyoko bolo bo susu ko olu yere kon be ka anga jamana de me ko sebe wala sa senga jugumi ba onka jamana kono be se ka fura soro la to gomna mi de domini ko ta fanfele warko fokata se kalan ko ta fanfela ma ko sisu ko yero ko ko bon de me o ko ina ka be wakati jambo mi ni de Usman hali kontara jongo ya kura wala safura ko mi se ka soro on ka jamana kalan kula kalan jele o be se ka di on ka jamana ko do ma to ya mina anga ministry misiglo no warko ta kun kan ko kan na lere de alusini asanwi ale fene boraka bolono blaseben ke bolono blaseben na kono ya ira kafo ka kono be wakati jambo olu yere kon keluno ga bara do bulu da no bara yere de koni keren ne anga jamana mo goda o be se ka don to ka mina namba fo mako recensement ka be kalo de madam do kon keluno ka mo godo su kan de keren ne ala kala be ka kuluku wala sa holu ka yala dunu nyon che ka se ka jamana kono dun da don to ka mina mi na kono ya ira kafo ko bara o bela jele mina da mina onga faba kono juin kalo kletan duru mi mina kay jamana fantan nani bela jelena mi yere de koni ba mako fokata se jamana to do mako mo keren ne bina blagata du kelen na bela jelena wala sa kata du ko nyaw do to yamina alisa nantoro ka kuna fonuna ambola donia ka foko juin kalo kletan na de ale kon kera dun keren ne anga jamana kono mi yere kon be no joludi ma keren na la fo anga fintigla mo ko mi yere kon be kele la shuni kle on o kum sefe anga ministry misiglo no kele kala fokata se kele kala koro ka kun kan ko manu yere de kon yi colonel Sadio Kamare ani anga ministry misiglo no kena ta kun kan ko manale de madam Sangare Jemnetu o yere kon kunda na ka dugula katani bare bela jelen kuru mukare ba ko ni ayira ka fa ko fintigla mo olu yare de kon bu ni di jien dungu wala sa an ka jamana kono do mi se kala kana soro to gamna ka don keren ne sigolu wala sa ka joli di olu ka deme to gamna ni munu banana ni jugo de so bula ko wala sa ul kon ka so ka jolu soro ko yare furake ko baren kon ni bla ka suma manga be an ka jamana kono oriato ni ministry yare fla kono yukunda na raka ka do kan katani baren bela jelen kuru mo kare na raka ofi nando na jamana kono na kuna funun hamita sega so keren ne ala ka jolo mi na mola donia ka foko ka jolo
kɔri sɛnɛ na olu fɛnɛ bɔra ka bolo no bila sɛbɛn kɛ min kɔni y'a yira k'a fɔ ko salo kɔri sɛnɛ senfɛ olu kɔni sera ka kɔri tɔni ba 27 k'olu sera k'o de sɛnɛ ko olu ka laɲini ye min ɲɛna ko yɛrɛ kɔni ye kɔri tɔni ba 25 k'olu ka laɲini ko o de sɛnɛ ɲɛna min n'u wajulu kɔri sɛnɛnaw ka ɲɛma olu kɔni ci kan bila an ka jamana ɲɛma k'u ka fɛrɛ kɛ k'olu dɛmɛ kosɛbɛ ka kɛ ni gɛlɛya ko minnu bula walasa u kɔni ye laɲini min ta ni a bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na. Alisa k'an to jamana kɔnɔna kunnafoni na an bɛ taa Kayi o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni tajiko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ ni dɔw yɛrɛ kɔni farala taji sɔngɔ kan fo ka taa se dɔ kɔni fɛnɛ farala bolimafɛn sɔngɔ kan o kun senfɛ Kayi ka olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko dɔ farali olu kɔni ka bolimafɛn sɔngɔ kan olu tɛna jɛnɛ ye wa ni fura yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ k'o la olu kɔni bɛ Kayi don datigɛ mɔgɔw la juin kalo tile 20 nata. Ka kɛ ni ɲɔgɔn dalajɛba min kɛra diɲɛ kelenya tɔnba fɛ n'o yɛrɛ de kɔni o ni ka kɛ ni minisma mɔgɔ olu ka nali ye anw ka jamana kɔnɔ baw ka yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bolonɔbilasima min bɛ anw ni minisma ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɔni bɛ ban juin kalo tile 30 nata min n'a bɛ dɔn k'a fɔ ni minisma cɛ don n'olu bɛ ta ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ u n'olu kɔni bɛ to anw ka faaba kɔnɔ ko u kɔni ye kunnafoniya bɔ ka a bi ko ka kɛ ni o ko in ye k'u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn kuma ɲagɛn ko ɲɔgɔn kuma min yɛrɛ n'u kɔni bɛna vote juin kalo tile 29 nata walasa k'a dɔn k'a fɔ ni minisma cɛ don olu bɛna anw ka jamana kɔnɔ yalima ni minisma cɛ don ni nin bɛ kɛ olu ta bannen anw ka jamana lakana kunkanko la. Alisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoni na an bɛ taa Gawo o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a kɔni bɛ kalo 1 bɔ k'an ka jamana kɔnɔ ɲɛma olu kɔni bɛ ka yala Gawo dugu kɔnɔ ka ji di Gawɔkaw ma bawo ko k'a bɛ wagati jan bɔ ko jiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni o kɔni bɛ nin dugu ninnu na Gawɔkaw ka dugu min bɛ wele ko Aljana Banjan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ji litiri ba 45 ko yɛrɛ de kɔni taara di o dugu la don ma walasa u lafiya ka kɛ ni jiko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ u kan nin baara in yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ k'a kɛ walasa ka Gawo dugu la don dɛmɛ ka kɛ ni jiko gɛlɛya min b'u da la. An taa ko kan kibaru la an taa Abidjan o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Abidjankaw ka jamana ɲɛma n'ale de ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni kun kɛlen n'o ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn dɔ kɛ a ka jamana kan o min yɛrɛ n'a kun kɛlen n'o ka farafinna jamana ɲɛmaa dɔw wele n'u u b'o wele ko ACF 2022 u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna ta kuma fɛn kan min yɛrɛ de ye ka kɛ ni baloko gɛlɛya min bɛ farafinna fo ka taa se anw ka kuranko gɛlɛya ani mansimafɛnko gɛlɛya min bɛ farafinna dugu la dɔ bɛ se ka fara olu kan cogoya min na ko ɲɔgɔn ɲɛba in yɛrɛ kɔni bɛna boli o de kan nin senfɛ Alassane Dramane Ouattara ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ bawo a kɔni ye jamana ɲɛmaa min wele u ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ k'u ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni bɔra fɛn basigilenw kan o jamana ɲɛmaaw la a b'a ye k'a fɔ ko Nigerikaw ka jamana ɲɛmaa n'o de ye Bazoum ye fo ka taa se Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa ma n'ale ye Macky Sall ye olu kun bɛ nin ko in kɛnɛ kan ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya. Halisa n'an tora ko kan kibaru la an taa Sudankaw fɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sudankaw ka jɛkulu 2 k'o bilala ɲɔgɔn na n'o yɛrɛ de bɛ wele ko tribu Rezigwa ani tribu Jemir k'olu k'a bila ɲɔgɔn na senfɛ maa 117 o de kɔni bɔnɛna nin na Sudan togoda 14 o yɛrɛ de kɔni jenina min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko avril kalo tile tɛmɛnen ko ni Sudankan kelen kɛnɛna na k'u ka jɛkulu dɔw fɛnɛ bilala ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni ye maa 100 bɔnɛ a nin na ni ko in kɛlen Sudankaw ka ɲɛma olu kɔni sera ni ko in kɛnɛ kan walasa u bɛ se k'a tasuma faga cogoya min na bawo kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya ko in bɛɛ bɛ Sudan ka kɛ ni finitigilamɔgɔw ka fanga min yɛrɛ kɔni bɛ Sudankaw kan k'o yɛrɛ de kɔni bɛ ka na ni gɛlɛya ko in bɛɛ ye Sudankaw fɛ yen bi. Mali kunnafoni show jabran la bago ni kunnafoni dama de kuma bolo ka daw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala ma basi kana an bɛ ɲɔgɔn sara kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan inshallah a k'an bɛɛ an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛɛ